Araba septembre kalo tile 27 sanba filani mugan an minnu sɔgɔlen banna an ka folibaw ye fo aw sigiyɔrɔ la. Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya san 60nan tun ye tunu tarata ye. Colonel Asimi Goita y'a ɲini maliden bɛɛ fɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan. Ni an ka kunnafoni kɛnɛ sigilen. San 60 yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔlen kɔfɛ basigi bɛ ka dadigi jamana na ka sababu kɛ kojugubakɛlaw ye. Jamana fan caman ye ɲangata sɔrɔ, fangabulon fana yigiyɔgɔra. Jamana ka kan ka ɲɛsi ko dama min ma basigiko la o ka ca. A bɛɛ tɛna se ka sabati ni jamana ma wuli k'a jɔ k'u fanga kɛ kelen ye jɛɲɔgɔnw ka dɛmɛ kɔnɔ. O de kosɔn sɔrdasi jɛkulu CNSP ɲɛmɔgɔba Colonel Asimi Goita ye wele bila maliden bɛɛ ma u k'u bolo don faso lakanabaw kɔrɔ basigi sabatili hukumu kɔnɔ min b'a to lafiya ka se ka don Mali kɔnɔ. Colonel Asimi Goita ye ni lase in kɛ Jeune Rural kɛlɛbolo 34nan ka yɛrɛyira kɛnɛba kan kunu septembre kalo tile 22 san 2020. Jamana maba caman tun b'a kɛnɛ kan i n'a fɔ minisiri ɲɛmɔgɔ kɔrɔw ni minisiri kɔrɔw ka fara diɲɛ jɛkulubaw ni lasigiden minnu bɛ Mali kɔnɔ. Ɲina septembre kalo tile 22 wulikajɔ fanga ma bonya ka san tɛmɛnen dɔw ta bɔ sabula lakanaba minnu yera kɛnɛ kan yɛrɛjiraw la u hakɛ ma caya. Lakanaba suguya minnu bɛ jamana kɔnɔ n'o ye sɔrdasiw, gendarmew, gardiw, ji ni kungo lakanabaw, douaniers, polisiw a n'a tɔw. U bɛɛ ye mɔgɔ damadɔni fara ɲɔgɔn kan ka donba la ɲɛnamaya. U bɛɛ tun b'u sen na bolifɛn fosi ma ye kɛnɛ kan u bolo. Tuma min na lakanabaw ka yɛrɛjiraw banna, Colonel Asimi Goita ye tasibila kɛ ka ɲɛsi jamana ka yɛlɛma hɔrɔnya ɲinibaw ma ka laban ka ɲini maliden bɛɛ fɛ u k'u fanga fara ɲɔgɔn kan o yɛlɛma hɔrɔnya kana tila an na ani ka jamana ka basigi lasegi a ma siniɲɛsigi ka wasa kama. Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya do septembre kalo tile 22 l'Américain jamana minisiri ɲɛmɔgɔ secrétaire d'État ye foli ni tanu lase Mali ma. Sa o sa septembre kalo tile 22 ye Mali ka yɛlɛma hɔrɔnya sɔrɔli san yɛlɛma ye. O siratigɛ la l'Américain jamana minisiri ɲɛmɔgɔ ye cikan lase Mali ma ni duwawudon ni hɛrɛ caman wɛrɛw ye. A ko maliden bɛ hami min na hɛrɛ nasira la ko Ala ko nɔgɔya an ye, ko Ala k'an kisi k'an taga masibakow ma, ko Ala ka an ka jamana jidi. L'Américain jamana minisiri ɲɛmɔgɔ Michael Pompeo y'a jira k'u ka jamana bɛɛ na tɛmɛ ni Mali dɛmɛni ye. Mali bɛ jɛkulu minnu na Afriki tilebijan fan fɛ ani diɲɛ mumɛ kɔnɔ k'a dɛmɛ ɲɛsi olu fana ma. A ko a b'a ɲini Mali ka se ka mara kɛcogo ɲuman sira ta démocratie kɔnɔ. K'a sababu kɛ fangabulon kolon gɛlɛnw sigili ye sen kan. O min yɛrɛ ye maliden bɛɛ haminako fanba ye bi. Jamana faamakɔrɔw bolofɛn kalifalenw minɛni pasipɔri 300 la 100 kɔ dɔrɔn de sɔrɔla fɔlɔ. Jamana faamakɔrɔw ye laseli kɛ ORTM na juma tɛmɛnen k'a ɲini député kɔrɔw, minisiri kɔrɔw ani jamana maaba wɛrɛw fɛ ko tamasɛbɛn pasipɔri min tun kalifara u la k'a sera lasegi ye. Sabula u t'o jɔyɔrɔ ɲunu na jamana tɔgɔ la tuguni. Jɛkulu min ɲɛsinen bɛ kolabɛn ma jamanakuntigiso la a fɔra ko sɛbɛn ninnu ka taa di o ma septembre kalo tile 21 san 2020. O pasipɔri ninnu tun dabɔlen bɛ u bɛ jɔyɔrɔ minnu na faso tɔgɔ la u tun ka se k'u fa a ɲɛma lafiya la jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Sɛbɛn dayɛlɛlen do u sɔrɔli kunnafoniyaw tali la. Ni min nana n'a ta ye seereya sɛbɛn bɛ di o ma. Pasipɔri suguya min tun bɛ i bolo o bugunatigɛ i yɛrɛ bugunatigɛ a n'a didon bɛ sɛbɛn o kɔnɔ. Mamadu Bakɔrɔba Darame ye ladiba ye jamana kɔkanko minisiriso la. A y'a jira ko juma nɛgɛ kaɲa 15 waati y'a sɔrɔ mɔgɔ 118 nana u ka pasipɔri lasegi. Pasipɔri 95 ye pasipɔri diplomatiki ye, a tɔ 23 ye pasipɔri suguya wɛrɛw ye. O siratigɛ la a bɛ ɲini mɔgɔ tɔw fɛ u k'u teliya k'u bolotaw lasegi a tuma na ka kɛɲɛ ni sariya ye. Pasipɔri ninnu sarati dafara u bolo ka da kan n'i tɛ jɔyɔrɔ la
la faso tɔgɔ la tuguni passeport ninnu tɛna mako ɲɛ ye bilen a jirala ko ni min ma nana ta ye u b'o bɔli kɔn jamana da fɛ n'a ye wa a tɛ mako ɲɛ a ye bilen jamana kɔnɔ fɛnɛ nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na nin baara nin bɛɛ kɛra AMAPU ni ANCD ka bolodi ɲɔgɔnma kɔnɔ aw k'an bɛn waati wɛrɛ nin kɛnɛ in kan